Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 5000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ anw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Mesdames et messieurs, bonjour à tous et à tous et bienvenue dans ce flash d'information dont voici les titres. Exploitation d'or, l'État réclame plus de retombées significatives. La Cour suprême déboute le CILMO dans son recours initié à l'annulation de la modification du statut de la magistrature. Projet d'appui aux réformes de la résilience des communautés de base, un prêt de plus de 23 milliards de francs CFA accordé au gouvernement par le Fonds africain de développement FADA. Allemagne, France, Royaume-Uni, un climat de grève partout en Europe. Mesdames et messieurs, heureuse de vous retrouver sur Mali Kunafoni TV, c'est l'heure de votre information. Comme je vous disais dans les titres, dans sa réunion du mercredi 22 mars 2023, le Conseil des ministres a procédé à l'adoption du projet de texte, notamment ceux relatifs à la ratification de l'accord de prêt entre le gouvernement du Mali et le Fonds africain de développement. Signé à Bamako le 27 janvier 2023, il s'agit d'une somme de plus de 27 milliards de francs CFA. Ce montant accordé au pays est consacré à la mise en œuvre du projet d'appui. Une trentaine d'experts ont mené une mission d'audit dont le rapport provisoire a été remis hier au chef d'État à l'issue de plusieurs mois de travaux. Ils ont fait des recommandations devant permettre à notre pays de tirer un meilleur profit de l'activité minière. Le gouvernement malien a porté son choix sur le gouvernement Inventus et Mozart à l'issue d'un appel d'offres international pour conduire une mission d'audit des mines d'or en activité suivant le décret numéro 0376/PT-RM du 3 juin 2022. La restitution des résultats du rapport provisoire de cette mission a été faite hier au palais de Koulouba. La cérémonie qui s'est déroulée hier en huis clos était présidée par le président de la transition, son excellence le colonel Assimi Goïta. C'était en présence du premier ministre, Dr Choguel Kokala Maïga, et plusieurs membres du gouvernement, dont le ministre de l'économie et des finances, Alouseni Sanou. Le syndicat libre de la magistrature a perdu le procès en annulation de l'ordonnance numéro 2022-020/PT-RM du 29 décembre portant modification de la loi numéro 02-054 du 16 décembre 2002. Le syndicat libre de la magistrature SILMA a mordu la poussière face à la Cour suprême, juridiction contre laquelle le syndicat avait initié en début janvier 2023 une demande de sursis en exécution et annulation de l'ordonnance portant modification du statut de la magistrature. Aux actualités internationales, la visite du secrétaire d'État américain aux affaires étrangères au Niger n'est pas un hasard du calendrier.
Pendant que le Boeing du chef de la diplomatie américaine se posait sur le tarmac de l'aéroport de Niamey, 2 otages occidentaux ont été relâchés par les terroristes. Il s'agit de l'Américain Jeffrey Wadkey, un humanitaire travailleur au Niger depuis 1992 au compte de l'ONG Jemaid, et le journaliste français Olivier Dubois. Le premier passe 6 ans dans le désert parce qu'il a été enlevé le 14 avril 2016 et le second, il a passé 2 ans car son capteur dans la ville de Gao remonte au 8 avril 2021. Ce flash s'achève à la veille d'une nouvelle journée de mobilisation contre la réforme des retraites en France. Le climat social se tend aussi, outre rhume, le personnel de transport est appelé ce lundi 27 mars 2023 à une méga grève revendiquant des hausses de salaire. Un mouvement de contestation rare en Allemagne, dans un pays qui s'éloigne de la culture du consensus. Mesdames et messieurs, c'est ici que s'achève ce flash d'information. Merci à vous pour votre adorable attention. Passez une très bonne semaine.